Ambalmao ayaw bismillah mali kono ni mali ko kan ni yebewa bambara ka mali kura kuna fonu keren sigilen bi kuna fonu lak mababe na talike nunu de kan dunia kele atomba Nations Unies ka kele bulu mi ni abe wele ko Conseil de sécurité de l'ONU ulu ye baro sigi belebele ke bi juma u jabala la New York ka fi ka kuma u ka kele bulu o mimbe mali jamana kono no ye MINUSMA ye ulu ka bara u kunchelika ameno kuna fonu tenten kalase aw mabe jemu kan kono Burkina Faso ayirala ka fo kabrin tenendu u ka finitigi mogo bi wolonvla ni kelen ɲɔgɔn ani ka fara u ka yɛrɛ kɔlɔsi dugulen VDP ka de fagara jadi jakulumaw ka dangarili wale dɔ senfɛ ka fara o fɛnɛ ka Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ baaraw sigi sen ka kunu alamisa baara min senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Faransikaw ka kunnafonidiso LCI ye ko o ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila an bɛna o fɛnɛ tɛntɛn ka lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔna la ka kɛ ni dunia kɛlɛ atomba Nations Unies ka kɛlɛbolo ka baaraw ɲɔngirili ye k'a fɔ k'u ka minɛnw cɛ ka Mali jamana bila maliden caman bɛ yen minnu ye u ka hakilinaw di ninnu bɛna kɛ aw ka bi malikura kunnafoni a la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn nin sangani in kɔnɔ ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. Anga foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma ko kura k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen na nin waati in na Mali kura kunkun na ɲɛɲɛ o bɛna lase aw ma nin sangani in kɔnɔ bi o ye juma ye juin kalo tile 30 san 2023 nɛgɛ ɲɛ 17 tɛmɛna Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ Mariam Tarawele ale de bɛ ka kunnafoniw lase aw ma nin waati in na ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ dunia kɛlɛ atomba Nations Unies jabala la New York bi a yirala k'a fɔ u ka bolofara min sigilen don lakanako kunna n'a bɛ wele ko Conseil de sécurité de l'ONU olu ye lajɛrɛ belebele sigi sen kan ka kuma Mali jamana lahalayaw kan min bɛ tali kɛ u ka kɛlɛbolo MINUSMA Mali jamana ɲɛmɔgɔ kelen kɔfɛ ka kunnafoni bi ni nin y'o kunɲɔgɔn fila ye k'a fɔ k'u bolominɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka Mali jamana bila Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw lase Lakana tomba ye kalata kɛ ni kan kelen ye bɛnkan dɔ kan min bɛna MINUSMA cidenya baara ban daminɛ teliya la min daminɛna san 2013 la o kalata nin bɛ kɛ dɔgɔkun 2 kɔfɛ Mali jamana kɔkan minisiri Abdoulaye Diop ye lakanatɔn kabakoya a kelen k'a fɔ ko duniya kelennatɔn ka ciden ye dɛsɛ ye k'a ɲini a fɛ u ka laban yɔrɔnin bɛɛ Mali ni duniya kelennatɔnba ka jɛɲɔgɔnya dɔgɔyara kosɛbɛ kabini fangadafiri min kɛra san 2020 o ye sɔrɔdasi fanga dɔ lase fanga ma min fana ye lafaseli jɛ ka baara tigɛ ni Faransi ye an nimisara kosɛbɛ furancɛ fanga ka latigɛ la ka MINUSMA bila ani o bɛna tiɲɛni min lase Mali jamanadenw ma Ameriki jamana ka ciden juruso ŋana Jeffrey de Laurentiis y'o fɔ lakanajɛkulu ye a y'a jira kɔni ko Ameriki ye kalata kɛ ka ɲɛsin o bɛnkan nin ma bawo a bɛnna waati bolodalen ma min bɛ se ka bɔ a la ka kɛɲɛ ni duniya kelennatɔnba ka wale ye min bɛ sen na kabini tuma jan hɛrɛ sabateli cidenya baara kan ka sɔn jamana jatigila ma jamakulu min ye mɔgɔ 15 ye o ye bɛnkan dɔ ta Faransi ye min labɛn k'a ɲini cidenya baara nin fɛ a ka daminɛ sibirido a ka baara dabila a ka baara jiginnen ka fara a ka baarakɛlaw dɔgɔyali n'u lakanani kan n'a kun ye k'o baara nin dafa nin desanburu kalo tile 31 san 2023 Ameriki fagabɔnda White House sababu la a y'a jira Mali ɲɛmaw la ko lakana jɛkafɔ bɛ se ka kɛ dɔrɔn ni jamana ye ɲɛta sɔrɔ a ka jɛmu fanga jiginni na k'a yɛrɛ bɔ Wagner ka jɛɲɔgɔnya la ka kɛ ni kunnafoni ye min bɛ tali kɛ dunia kɛlɛ atomba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSMA ka tagali kan ka bɔ Mali jamana kɔnɔ Mali ka fasojamatɔn min bɛ wele ko yɛrɛwolo debout sur les remparts olu tun ye wele bila bi juma malidenw ma k'a fɔ ko jama ka bɔ min bɛ a yira k'a fɔ k'u bɛna bɔ ka taama kɛ taama sumalen min bɛna u ka wulikajɔw yira k'a fɔ k'u ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ ka tali kɛ MINUSMA a ka Mali jamana bilali kan o senfɛ bi VOA Bambara tɔgɔla Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ y'a ka kuma barani tɛnku maliden dɔw la an k'u ka hakilinaw lamɛn ni lahalaya ninnu kan ne tɔgɔ ye Jibril Sako n ye kunnafonidila ye MINUSMA nali Mali kɔnɔ décision politique de ala na Mali kɔnɔ ni a fɔra fana ko a bɛ taa décision politique de bɛ se k'a lata ni ne yɛrɛ ka ɲininka MINUSMA kabira nana fo ka n'a bila bi la concrètement u ye mun kɛ an ka jamana kɔnɔ min bɛ se k'a to ko an bɛ se ka
an sigi a kan k'a fɔ ko MINUSMA ka to yan ne ɲɛ t'a la donc an m'an ka autorités kɛ nin kɔ olu de b'a dɔn politiquement a ka ɲi cogo min na ani sécuritairement fana a b'an arranger cogoya minnu na. Ne tɔgɔ ye Seku Umaru Jara n sigilen bɛ Buguni. Fɛn min ye MINUSMA ka taali a diyara ne ye fo k'a fɔ k'a to ten. Bawo n'i y'a lajɛ a bɛ san 10 bɔ ɲɔgɔn bɔ bi MINUSMA bɛ an ka jamana kɔnɔ ko maintien de la paix. O nana ko min kama ni dɔ tɛ ka fara gɛlɛya kan fɛn tɛ ka bɔ a la. Ko ni mana se ka jamana bila bi bɛɛ o bɛ diya ne ye. Ka sababu kɛ an ka finitigiw bɛ yɔrɔ min na bi jɔn ko a la u bɛ se k'an ka jamana lakana. Kalo saba MINUSMA min ko ale nana anw ka jamana kɔnɔ ko k'anw ka wolomasiri tabaw kɔkɔrɔma don o MINUSMA kelen kalo saba o de bɛ rapport bɔ ka ɲɛsin anw faso ma min bɛ tali kɛ nkalon juguya ani janfa sɛbɛn ka ɲɛsin anw faso ma. Ne tɔgɔ ko Safiyatu Tarawele. N'i nana k'i bɛna jamana sécuriser e nabali bɛ ɲini ka fisaya n'i nali yɔrɔ nafa t'i nali la. Alhamdulillah an b'a la fo k'a barikada kɛlɛkɛminɛnw b'an yɛrɛ bolo an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ alhamdulillah sisan u bɛ se k'an ka jamana sécuriser. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Mariko politique ɲɛmɔgɔ ye ni a parti bi wele Courage faso ɲɛta. Mali b'a ka droit la k'a fɔ u kana Mali b'a ka droit fana la k'a fɔ u ka taa. A bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ɲɔgɔn bonya ani hakilisi ani karama kɔnɔla na. Ka kɛ ni MINUSMA ka wulili ye ka Mali jamana bila hali bi malidenw bɛ k'u hakilina di a kan. O kama VOA ka kunnafonidila Mohamed Danjogo fɛnɛ ye kuma di maliden dɔ ma min ye Gawo ka ye n'a sigilen bɛ Bamakɔ ani ka fara Mali fan wɛrɛw kan. An ka olu fɛnɛ ka seereyaw lamɛn MINUSMA ka tagali kan ka bɔ jamana kɔnɔna la. Mun ye MINUSMA ye ale ka baara Mali la ale kun cɛra wa mun kɔni ye décembre kalo tile 31 u bɛ bɔ Mali la pepepewu i n'a fɔ Mali ɲɛmaaw tun y'a laɲini cogo min na nka nin tali ka bɔ Mali kɔnɔ a bɛ na ni mun de ye Abdul Malik n'ale Gawo ka ye an ka ale lamɛn. An kɔni n'an ɲininkara nord la an kɔni b'a fɔ ko c'est vrai que sur le plan sécuritaire bilan MINUSMA ka bilan man ɲi mais an hakili la ka taliko in karabati o fana o bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ lase jamana ma surtout a kɔrɔyanfan donc c'est pourquoi an hakili la jamanadenw ani an ka autorités ani conseil de sécurité mɔgɔw kan k'u sigi k'a lajɛ retrait kan ka kɛ cogoya min na n'a y'a sɔrɔ an ka autorités bɛ se ka yɔrɔ récupérer pour que insécurité min yɛrɛ bi ka caya a kana augmenter tuguni quoi. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Boubacar Keita n'ale Bamakɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA kɔni kabiri a bɛ Mali la ko yɛlɛma caman donna kow la wa u ka tagali a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye. U ka sabali u ka tila ka sabali jamana in bɛ cogo min na fragiliselen don sécurité zéro de bɛ jamana in kɔnɔ sécurité tɛ jamana in nord fan si fɛ hali sud la bi Kayi mara la sécurité t'a kɔnɔ hali Bamakɔ tɛ sécuriselen tɛ bi MINUSMA b'an fɛ yan c'est vrai fɛn dɔw tiɲɛna mais a bɛɛ ma tiɲɛ sécurité u ye baara caman kɛ dɛ wa ni sécurité ni MINUSMA ta k'a lajɛ MINUSMA ye baara hakɛ min di maliyɛnw ma jamana in kɔnɔ ko a b'olu gɛn ka o bɛɛ bila chômage la ka jamana tɔ gɛlɛya dɔ juguya jamana kɔnɔ u ka sabali minnu bɛ kule la MINUSMA ka taa u t'a dɔn u bɛ min yɛrɛ fɛ. Abdul Malik fana yira k'a fɔ ko u ka tagali Gawo a bɛ kɛ sababu ye mun ye sifinnakaw ani maa caman u ka baarako ye ka gɛlɛya don o la. Est-ce que fana fɛn dɔ fana bɛ yen fɔ n k'o fana fɔ parce que MINUSMA fana filɛ nin ye bon jeunes caman bɛ ka baara kɛ yen mɔgɔ caman chef de famille caman bɛ yen donc o fana u ka fɛɛrɛ dɔ ɲini k'u réinsérer ou bien ka dabali dɔ ɲini comme u y'a fɔ ka déclaration la min kɛra conseil de sécurité la le 16 juin par le ministre Abdoulaye Diop ko bɛna dɛmɛ lase u bɛna fɛɛrɛw ta pour que a tagali bɛna kungo si mɔgɔ min ma k'u dɛmɛ donc o ko de kan y'an ka hakili ta ye an ka hakili ye MINUSMA tagali ko la. An b'a yira k'a fɔ juin kalo tile 16 mun kɔni ye Mali ministre min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma n'o ye Abdoulaye Diop ye o b'a yira k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ko cɛmancɛ fanga maaw ka laɲini mun ye o de ye a ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ. Mohamed Danjogo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ka da nin kan sisan hali bi an bɛ to MINUSMA ka tagali o hukumu kɔnɔ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la. VOA Bambara ye wele bila Amidu Tarawele ma min sigilen don Philadelphikaw fɛ Ameriki jamana kɔnɔna la yan. Maa don min ka baara bɛnnen don farafina gunkana jamanadenw olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ a kɛnyɛrɛye nasiraw fɛ ani ka fara Karayibi jamanadenw kan olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ don min ni Philadelphie mairie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ.
a b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan an bɛna kuma di a ma a k'a ka hakilina di MINUSMA a ka tagali kan ka bɔ Mali jamana kɔnɔ n'a tulo b'an na an b'a fɔ a ye kan n'u la. N balimamuso i ni lɔ i ka foli diyara an ye a ka welewele fana diyara an ye ka na nin kɛnɛ in kan. Ayiwa kuma kɔni gannen don Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan nin waati in na n'o ye MINUSMA ka tagali ko ye ka bɔ Mali jamana kɔnɔ pewu min laɲini kɛra nin y'a kunɲɔgɔn 2 ye Nations Unies kɔnɔna la Mali ka minisiri min sigilen don jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye awa koɲɛ kɔni samasamali gannen don fan 2 fɛ maliden dɔw sɔnnen don dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u ma sɔn e ka hakilina ye mun ye a koɲɛ kan? Ne ka hakilina ye mun ye Mali ye duguba don an b'an yɛrɛ ta o yɛrɛ ta ye Mali degelen don o la MINUSMA ye jɛkulu ye mun nana ka na an dɛmɛ fana wagati de don n'a wagati banna an kan ka sigi ka fɔli kɛ ka sira d'u ma u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ ka se ka an ka jamana ta ka baara kɛ n'a ye. Ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ a koɲɛ la jɛkulu maramafɛntigi minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛ fanfɛla la a dɔw y'a yira k'a fɔ ko ONU ka toli Mali jamana kɔnɔ o yamaruyalen don wa olu tɛna jɛ ni a ka tagali ye e ye o faamu cogo di? Ne y'o faamu cogo min na o ye siran yɔrɔ ye o siran ye o ka kan basa kɔrɔlen an tun ma ɲɔgɔn faamuya kɛlɛw bɔra a la sisan an yɛrɛ ye maliyɛn denw ye an bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn denw ye ka bɔ kɔrɔ fɛ ka taa tilebi fɛ ka bɔ kaɲaka fɛ ka taa kɔrɔn fɛ a bɛɛ ye Mali ta ye an bɛɛ ye maliden kelenw de an de kan ka Mali in kuma fɔ k'an sigi ka bɛn a kan ka Mali in dilan ɲɔgɔn fɛ ONU o tilara ka baara la olu nana olu ye min kɛ an ka tila o ye wasa kɛ sisan an b'a f'u ɲɛna u ka walan sɛmɛ an ka dugu ta an yɛrɛ bolo k'an ka dugu dilan yɛrɛ ye an maliyɛndenw de kan ka sigi ka fɔli kɛ ka bɛn ko dɔw kan. Ayiwa i bɔra k'i da se o yɔrɔ min ma ni kuma dir'i ma k'a fɔ k'i ka hakilinaw di e yɛrɛ bakun ka fan fɛ e dalen don a la k'a fɔ ni MINUSMA y'a ka minɛnw cɛ ka Mali jamana bila Mali kɛlɛcɛw bɛna se ka bɔ k'u kɔgɔ da jadijɛkulumaw kɔgɔ la ka sɔrɔ diɲɛ jamana wɛrɛ finitigiw ka dɛmɛ tɛ wa? Mali ye dugu mun bɛ bɛn fɛ an ma wuli k'a fɔ k'an bɛna kɛlɛ kɛ an kun fɛ wa ni MINUSMA bɔra fana kɛlɛ tɛna bɔ a la sigikafɔ de don Mali bɛnnen o de kan an y'o de fɔ diɲɛ bɛɛ ye an ye maliyɛndenw de ye an bɛɛ lajɛlen an ma sigi ka kuma an tɛna jeli bɔn kɛ o sira min bɛ olu hakili la an b'u f'u ɲɛna ka warawara ka a sɛbɛntiya k'a fɔ aw kana siran an bɛ sigi ka fɔ in de kɛ o de ka kan a bɛ se ka kɛ an ti bɛn dɛ mais maramafɛn a tali kana bɔ n'i y'a ye maramafɛn bɛ ta a ka ca a bɛ bɔ olu de fan fɛ ka na mais n'an y'a fɔ u ye u kana maramafɛn ta an ka sigi ka kuma an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la Mali ko de don an bɛɛ bɛ fɛ Mali in ka taga ɲɛ wa a bɛ taa ɲɛ ni Ala sɔnna ma. Nin diyara n ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ dantɛ foli min na nin tun ye Amidu Tarawele ale de kumakan ye Farafina gungana jamanadenw olu ka kɛn yɛrɛ ye cakɛdaw ani ka fara Karayi jamanadenw kan olu ka tɔn min ni o sigilen don n'u ni Philadelphie mairie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ɲɛmɔgɔ don an ka foli b'a ye. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92.2 fiɲɛsira fɛ. Koro ani Banyangara o ye radio Uruna ye 93 ani tomi 2. Gawo fiɲɛ turukala 100
ani wɔɔrɔ tomi kelen tumutu o ye 93 tomi 3 ye ni waati in na abijankaw b'an sɔrɔ 99 fiɲɛ sira fɛ wagadugu 102 ani tomi 4 an ka bɔlɔlɔ sira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Amtani kunnafoniw ye farafina gunkana ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ ko kabiri tɛnɛndon u ka jɛkulu maramafɛntigiw taara bin jamana finitigiw kan min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 70 ni mɔgɔ 1 ɲɔgɔn ni bɔnɛ a maaw la fɛn min ye Burkina Faso finitigiw ye o mɔgɔ hakɛ tun ye mɔgɔ 31 yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw n'olu ye VDPw ye o maa hakɛ o ye mɔgɔ 40 ɲɔgɔn ye waliya min n'a kɛra u ka jamana camancɛ yan ka taa kɛ k'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o filɛ nin ye Samadanga o mara kɔnɔna la min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira bi juma jamana finitigiw fɛ Etiopikaw fɛ Ethiopie jamana ni ale jatilen do ni waati na farafina gunkana jamanaw fɛ min ka sɔrɔ yiriwali baaraw olu lateliyalenba do ye a ɲini k'a fɔ ko fɛn min ye diɲɛ sɔrɔ siraba ye ni a bɛ wele ko bloc des marchés émergents ni dɔw k'a ma ko BRIC k'u bɛna don o la o kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira kunu alamisa u ka minisiri fɛ min sigilen do jamana kɔmako o ɲɛnabɔli kunna ka taa ni kunnafoniw ye Libi jamana kan Libi jamana ɲɛmɔgɔw Tripoli bɔra ka kunnafoni dɔ galontigiya bi juma kunnafoni min n'a yirala k'a fɔ ko u ka jamana finitigiw tun bɔra n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankulu dɔrɔnni ye ka taa mugujugu ci Wagner n'o ye Rusila kɛnyɛrɛ ye finitigiw olu dagayɔrɔ dɔ la u ka minisiri so min sigilen do lakanako kunna ye kunnafoniw di k'a fɔ ko waliya min n'a fɔra ka a yirala k'a fɔ k'a kɛra u ka jamana kɔrɔnfɛn fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagner ale ka kana nka ko kumakan minnu bina ni o b'a yira k'a fɔ k'a yirala ko bolokɔni turulen do Libi jamana finitigiw kan k'o tɛ tiɲɛ ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Faransi bawo nin y'a tile damadɔ ye nisɔgoya girinkajɔ la waralenba do Faransi jamana bɔlɔnkɔnɔnaw la ka sabu kɛ kamalenin funenkɛnin dɔ ale fagali ye min kɛra u ka jamana finitigiw fɛ n'o ye polisiw ye ni makofɔlen a fatura ka si to san 17 la VOA tɔgɔla ka bɔ Washington Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw di. Les 2 nuits que nous venons de vivre relèvent d'une situation qui est absolument inacceptable et injustifiable. Gɛlɛya ɲɔgɔnye filanan kɔfɛ ni ko ɲɛnabɔ minisiriw ye jamanatigi Macron y'a jira jumadon ko fiɲɛ sira kunnafonidilaw bɛ ka jɔyɔrɔba kɛ walasa ka kɔnɔnafili ɲagami jɛnse min lawulila polisiw ka marifa cilen fɛ kamalenni dɔ la san 17 kan a ko ale b'a fɛ bɔlɔlɔsiraw n'o ye réseaux sociaux i n'a fɔ Snapchat ani TikTok ka kunnafoni nafamaw ni farinya ko labɛnnu bɔ yen bɔlɔlɔ kan n'o ye internet ye kamalenniw girinkajɔlaw minnu ye nin wale kɛ a ko tuma dɔ la an b'a miiri k'u dɔ bɛ ka labɛn kɛ jabɔ tulonkɛ minnu dɔrɔ polisiw minnu ye jaabi di ni ɲɛjibɔ fiɲɛ ni jiko minɛnw fɛ Faransi bɛdaw la su fɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya wulila ka bɔ cɛden san 17 la fagali la marifa cilen kɔfɛ min ye jamana kabakoya mɔgɔ 875 ni kɔ minɛna ani polisi 200 ni kɔ joginna i n'a fɔ fanga ye gɛlɛya sɔrɔ walasa ka sigida labɛn ko kura su sabanan kɔnɔ yiribata kɔfɛ pour essayer de créer le désordre et d'attaquer nos institutions. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 40 17 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina dɔw ta kunu alamisa min bɛ tali kɛ Faransi kunnafonidiso dɔ kan n'o ye kɛnyɛrɛye kunnafonidiso ye n'a bɛ wele ko LCI ko k'o datugu ka sabu kɛ kunnafoni jugu dɔw latɛmɛna u ka jabaraniso kan min y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya sabatilen tɛ wa fɛn min ye kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ye u ka dugukolo 40 fan dɔ fɛ o minɛlen do jadijɛkulumaw bolo ka fara o fɛnɛ kan lakanabaliya o bɛ cogo di Burkina Faso jamana kan ni kunnafoni ninnu bɛna lase an ma Kader Traoré fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Burkina Faso ka cigɛda min bilannen no ka se ka to ka kɔrɔsili kɛ kunnafonidilaw ka baara la
n'an ko Conseil supérieur de la communication CSC ale ye dansigili kɛ ka taa Faransi ka jabaranisoba min tɔgɔ ko LCI la chaîne de l'information ale ka kunnafoliw la Burkina Faso jamana na fo kalo 3 natara. Nin jagoya dansigili nin bɔra nin kunnafolidiso ni kibaruya min jɛnsɛn avril kalo tile 25 san 2023 tɛmɛnen. O ka kunnafolidi dɔ senkɔrɔ min tɔgɔ ko 24 heures de pousadas. Nin kunnafolidiso nin tun ye kumakan di o ka lɔnnikɛla dɔ ma. Nin lɔnnikɛla nin ye a ka hakilinata di ka taa bengani walew kɔlɔlɔ min sigini no Burkina Faso kɔnɔ kabiri san damadamani. Ale y'a yira ko maa ɲɔgɔnna 13 o le bɔnna o ni na bengani walew senkɔrɔ ani ko maa ɲɔgɔnna 2 million olu le u ka sigidaw bila ka taa o yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ. O tɛmɛnin kɔ nin lɔnnikɛla nin min tɔgɔ ko Abnou Salmani ale y'a yira fana ko Burkina Faso ka fanga ɲɛmɔgɔw ye maa ɲɔgɔnna 90 ta minnu bɛ kɛlɛ kɛra finitigiw gɛrɛfɛ an min wele ko volontaire pour la défense de la patrie ni olu ye yɛrɛkɔrɔsi dugulenw ye ko kama sɔrɔ ni maa ninnu komi i n'a fɔ jufaw le ka di bengani walekɛlaw ma u ka mugu ci olu ra yani u kana sɔrɔ ka mugu ci finitigiw ra. Ni miiriyata nin ma bɛn abada Burkina Faso ka fanga ɲɛmaa ma o le kama CSC ye dan sigi nin kunnafolidiso nin ka baara la jamana kɔnɔ fo ka taa se kalo 3 ma. Sariya min bolila LCI kɔ kan an y'an kanbɔ Sidiki Darame fɛ n'ale ye kunnafolidilaw ka syndicat ɲɛmaa dɔ ye ale y'a ka hakilinata di an ma nin dankarili nin kan. Conseil supérieur de la communication ye décision min ta nin ka LCI suspendu an fɛ a siɲɛ sabanan de nin sisan ni CSC u to ka ani gouvernement u b'o suspendu u b'a fɔ k'o ma bɛn. Bon alors que ni hakililata ma an fase ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ ka hakililata fɔ ka kɔrɔfɔli kɛ min bɛ se ka kow taa ɲɛ an kɔni fɛ pension ko nin an fɛ a kɛra komi u tɛ fɛ liberté de la presse ka bila sen kan ɲɛnama n'u tora ka kibaruya jɛnsɛnlaw degun ten n'u b'u suspendu a tɛna kɛ ko ɲɛnama ye pour que ka Burkina dɛmɛ. O tɛmɛnin kɔ lankana sira da a yira ko maa ɲɔgɔnna 34 olu bɔnɛna o ni na tɛnɛlon juin kalo tile 26 gouvernement ka laseli kɔnɔ ale y'a yira ko finitigiw tun ye bolimafɛn dɔ bilasira Jibo dugu la minnu tun taara ni da dumunifɛn ye ko olu sɔrɔtɔ o nana bɛn jɛnkulu maramafɛntigiw ka jan kɔnɔ o kɛra sababu ye ka finitigi 31 bɔnɛ o ni na ani yɛrɛkɔrɔsi dugulen 3. O laseli kelen nin kɔnɔ sorodasiw ka daga ɲɛmaa ye yira ko kɛlɛ kɔnɔ finitigiw sera ka bengani walekɛla ɲɔgɔnna 40 faga. N tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An balimaw aw ni yantuma bi jumadon na juin kalo tile 30 san 2023 duniya keleya tɔn ka lakana jakulu kan ka latigɛ Mali famaw ka ɲinini kɔfɛ MINUSMA ka sarati banbali kan Mali kɔnɔ san 11 kɔ a bɛ tile damadɔ bɔ baro bɛ senna Mali ni duniya keleya tɔn cɛ bɔli waati boloda cogo kan aw hakilina ye mun ye MINUSMA ka bɔli nin na aw ko di minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibiri baro nin na n'o ye juillet kalo tile fɔlɔ ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kan ayiwa ni jamukan nin a kana fɔ kɔ dɛ. Juma o ye musow tɔgɔladon ye VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o kama bi Kayatu Tarawele ale tun ye madame Fatumetu Sibi bisimila u kumana musow ka hakɛ ko kan forobaca kɔnɔ sariya min ni a sigira wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ ni a bɛ wele nazarakan na ko article 052 musow jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye kɛmɛ sarala furubaca yɛrɛ kɔnɔna la baro bɛ tali kɛ o kan an ka jɛ an ka lamɛn. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye an ka bi Malikura musow ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan an bɛna kuma fɛn min ye musow jɔyɔrɔ ye Mali jamana kɔnɔna na politiki ko tasiraw kan an ye kɔlɔsi kɛ k'a fɔ ko hakaja hakɛ dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko 052 n'a hakɛ tigɛra nin y'a san damadɔ ye ka jɔyɔrɔ ka di musow ma fan bɛɛ fɛ ayiwa o hakɛ tigɛlenw halisa gɛlɛyaba de bɛ musow kan ka taa politiki ko ta fanfɛla la yaasa ka se ka hakilinaw sɔrɔ a la an ye wele bila an balimamuso Fatumetu Sibi ma Fatumetu Sibi ale ye politiki kɛla muso ŋana ye a bɛ politiki la a ka ca ni san 20 ye bi an bɛ donni minɛ ko bi a bɛ convergence n'o ye parti kura kulu tigɛlen kɛnɛ tigɛlen sigilen ye n'a a ɲɛmɔgɔya bɛ Musa Temine bolo an ka kumakanw n'a ka hakilinaw lamɛn. Ayiwa n'i ye ɲininka Mali politiki ko la musow ka babu kan n bɛ se ka hakilina ye min bɛ se k'o d'i ma la Mali politiki musow bolo a ka gɛlɛn gɛlɛya façon bɛɛ de don bari sabu a ka gɛlɛn cɛw ka jɔyɔrɔ ɲuman di musow ma n'i nana ne yɛrɛ kɔrɔmasigi ye ne yɛrɛ kun sigilen bɛ kɔ kan de
u y'a yira k'a fɔ n'i bɛ kɔfɛ i tɛ se ka présenter liste kan f'i ka segin so ne seginna ka na so parce que nana wagati dɔw la ka u dɛmɛ ka baaraba de k'u ye ko ne k'an jija ko ka na ko pour que n fɛnɛ ka bila liste kan ala y'a kɛ ne nana o hukumu kɔnɔna na ka na o baara kelen kɛ mais généralement musow bɛ sɛgɛn dɔrɔn de quoi musow ta ye dafali dɔrɔn de i bɛna dɔrɔn ka baara de kɛ ka mɔgɔ jama labɔ ka fɛnw kɛ donc finalement ne bɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ a bɛnna élection kɛra a tali kɛra ka dan ne ma juste ne tun ye 6e ye liste kan on a eu 5 conseillers mais o si ma ne découragé o bɛna ta ne tora la parce que ne b'a fɔ de mun n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan musow mana fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma o y'a sɔrɔ parité tun tɛ yen sisan parité nana loi 052 nana donc sisan n'an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan hali n'an yɛrɛ m'a sɔrɔ par exemple sisan hali n'an yɛrɛ m'a sɔrɔ an denw a n'an mɔdenw an bɛ se ka sira furan ka bila olu ɲɛ ne b'a fɛ de vraiment musow an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ pour que sira bɛ dayɛlɛ musow ɲɛ quoi pour que an denmusow n'an mɔdenw bɛ se ka taa sɛnɛ tɛ kɛ sɛnɛ fu ye a la quoi. ni gɛlɛya minnu filɛ nin ye n'a a bɛ mali politiki ko nin sira kan musow ta fanfɛla la ayiwa mun de bɛ se ka kɛ yaasa musow bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya la muso caman olu bɛ se ka élu ye ka yɛlɛma don musow ka taabolow la mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na u ka hakɛ kow ta sira kan an ka Fatumata Sibi lamɛn tuguni o kan. musow ka fara ɲɔgɔn kan et puis muso minnu b'a fɔ n tɛ politiki la n t'a kɛ tan u bɛ découragé n'i taara élection kelen na n'i ma fɛn n'i ma taa ɲɛ i bɛ timilangoya o kana kɛ an k'an ka courage ta an don mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que musow bɛ se ka caya assemblée kɔnɔ muso bɛ se ka caya miiriw la o mana kɛ sariya sɛbɛn minnu bɛ taa musow kunkanko la ni musow de bɛ yen diyagoya la musow b'a bɛ tɛmɛ mais ni an timinangoyara kabiri a daminɛ la k'a fɔ nin kɛra n'an t'a kɛ tuguni ou bien an ka juguyaninw ni ɲɔgɔn fɛnninw ni fɛnw kɛ an b'u bɛɛ bila. nin tun ye Keyatu Tarawele ka musow ka kɛnɛ ye Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. an bena kuma baskɛti sanfɛcilu ko don o ɲɔgɔndanba dɔ kan farafinagun kan k'a daminɛ juye kalo tile 8 ka kunca tile 16 san 2023 in na angolakaw fɛ yen a ɲɔgɔndan tɔgɔ afrochan a be farafina jamana 12 de kofɔ baskɛti tana cɛ kɔrɔbalenw kɛrɛnkɛrɛnyana sodenw olu de be ye a kɛnɛ kan mali bena nin yɔrɔ ta a ɲɔgɔndanba in na mali degeli karamɔgɔ Kaba Kante ma ka nisɔndiya dogo nisɔndiya mun b'an na nin ko la c'est que an ka championnat joueur de bɛna taa nin compétition na u tun famana compétition africaine ma au niveau de l'équipe nationale k'a lajɛ soden minnu bɛ se ka jouer parce que a bɛ wagati bɔ soden kelen de tun bɛ taa a cayalen bɛ mɔgɔ 2 bi du y'a jateminɛ nin soden ka ca jɛnɛ ta ka ca mɔgɔ 2 jɛnɛ ta ka ca mɔgɔ 2 ye parce que a dabɔlen b'o yɛrɛ de kama k'a ye k'a fɔ an bɛ ka équipe sigi kura ye ni soden cayara o de y'an ka laɲini yɛrɛ ye k'a daminɛ ne yɛrɛ la ne ye entraîneur principal ye ne ye soden ye k'a k'a fɔ tubabu de tun bɛ yen nɔ faransi joueur de tun ka ca la fana maliyɛn den minnu bɛ faransi. Kaba Kante mali degeli karamɔgɔ ye pereperelatigɛ di ka da kan sodenko diyara a ye kosɛbɛ. joueur minnu jouera championnat la local la jamana ka championnat la ani afrique championnat la a dabɔ kun ye olu de fɔlɔ pour que u ka se k'a ye. n'o ye sodenw ye. n'o ye sodenw ye o nin na dankɔrɔbaw bɛ wele mais dannen don mɔgɔ 2 la k'a tɔ kɛ sodenw ye ani minnu bɛ jouera farafina fana olu fana bɛ jate sodenw ye a laɲini olu ka ye an ka laɲini ye mun ye ka équipe nationale senior de basket ka équipe sigi kura ye n'a bɛ fɔ a ma reconstitution de l'équipe an b'o o baara de la a bɛ daminɛ ni afrochan ye k'a f'i ye dɔrɔn an bɛ ka nin kura de don équipe nationale senior la ka équipe dɔw sigi sen kan mana janya cogo cogo ka se jɔnjɔn ma o de ye yɔrɔ jan ye match de poule b'a la quart de finale b'a la demi finale b'a la olu bɛɛ kɔfɛ jɔnjɔn bɛ yen nɔ donc an b'a fɔ an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan ne yɛrɛ ka objectif mun dilen don ne ma ko n ka yɛlɛ podium sanfɛ ka jɔnjɔn ta ka na voilà bon ka yɛlɛ podium sanfɛ i bɛ se ka yɛlɛ podium sanfɛ ka sɔrɔ i ma jɔnjɔn ta. afrochani tako 2nan don tako fɔlɔ tana bamakɔ mali la san 2019 VOA bamara tɔgɔ la bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. an balimaw an ka foli b'aw ye aw y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura la min na bɛna se aw ka cɛjan Cheick Ciro fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Cornelis bolo jamukan lasera Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ.